aw bisimila aw ka jɛmukan mani kan ni o ye sariya bulon ye sariya bulon min kɔnɔ ani an ka kiiritigɛlaw o fɔ ka se an ka sariya baarabagaw ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan bi ladarako la i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na ani polisiw bɔlen kɔ a la ani mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn fɛ bi o ye procureur ye ni ale ye communicatikaw fɛ yen nɔ substitut don ale bɛ an bolokɔrɔ walasa ka se ka thème min ɲɛfɔ an ɲɛna bi n'o y'an ka bi hakilina ye le thème but et objectif de la garde à vue responsabilité du parquet ale bɛ an bolokɔrɔ communicatikaw fɛ yen nɔ monsieur Sidibe i bisimila. Bisimila kuma diyara n ye Fasina Suntura n bɛ foli di a teleso mɔgɔw ma ka foli di lamɛnjɛkulu ma ne yɛrɛ tɔgɔ ye Mamadu Sidibe n ye substitut du procureur ye commune 4 la donc n delila ka substitut kɛ commune 5 la n ye juge de paix kɛ n ye juge au siège ya fana kɛ donc anw ka terme ka ca dɔɔni substitut du procureur o ye procureur ka dangan de ye voilà. D'accord Sidibe procureur Sidibe bisimila nana an ka weleli jaabi a diyara n ye fo k'a dama tɛmɛ i n'a fɔ an kun ye a dantigɛ an lajɛmɔgɔw la ɲani waati in k'a fɔ an ka bisigi ale bɛna tɛmɛ lasagolen kan toujours min bɛ wele lasagoli min bɛ kɛ polisi la gendarmerie la fo ka taa se douane ma u bɛ mɔgɔw minɛ k'a bila u bolokɔrɔ ni aw ka yamaruya i n'a fɔ sariya yɛrɛ bɛ a fɔ cogo min na o la lamarani yɛrɛ a kun yɛrɛ ye jumɛn ye le but selon la garde à vue a kɔrɔ yɛrɛ ni a sigilen don mun de kan. Garde à vue ye an b'a fɔ cogo min na ko mesure de sûreté ni dantɛmɛ wale kɛra walima ni dɔ ye dankari a mɔgɔ ɲɔgɔn na walima ka dankari o bolofɛn na donc enquête bɛ confier sɛgɛsɛgɛli o bɛ di polisi ma walima gendarmerie ma ou bien dɔnni mɔgɔ yɛrɛ bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ u yɛrɛ ye donc o sɛgɛsɛgɛli in kɔnɔna na u bɛ a tigi lasago bolokɔrɔ komi i y'a fɔ cogo min na mais an bɛ se k'a fɔ marali modèle dɔ don a tigi kɔni a taa ni ka segin a bɛ balo la a bɛ to commissariat walima gendarmerie so de kɔnɔ yɔrɔ fana kɔnɔ n'u b'a fɔ o ma ko violon mais an b'a fɔ fana ko cellule donc a bɛ bila o kɔnɔ n'i bilal'o kɔnɔ i tɛ to yen kuda ye o délai de bɛ o kow la. D'accord sani an ka se o délai yɔrɔ ma an b'a fɛ k'a dɔn sisan fanga jumɛn kalifalen don parquet la ni an b'a wele tuguni ko ministère public ni procureur de bɛ a kɔnɔ procureur a n'a ka dangaw bɛ baara kɛ a kɔnɔ fanga jumɛn b'u bolo lasagoli yɛrɛ hokumu kɔnɔna na walasa mɔgɔ min bilara garde à vue la ka se k'ale tigilamɔgɔ ka a lamɛn k'a bila sariya yɛrɛ ka bolo kan i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na. N'i bɛ garde à vue la a bɛ fɔ ko minnu ma wale minnu dantɛmɛ wale minnu bɛ kɛ kuma bɛɛ olu délai de garde à vue ye 48 heures de tile fila donc o tile fila in kɔnɔna na o man ka i man ka to u bolokɔrɔ yen garde à vue in na u b'i bila u bɛ taa n'i ye parquet la mais garde à vue in bɛɛ contrôler don a bɛ kɛ procureur de ka yamaruya kɔnɔ donc fangaba de bɛ an bolo procureur bolo garde à vue ko la parce que ni procureur ɲinɛna a ka unité kɔ garde à vue fanfɛla la c'est que yen sariya ko bɛ buruja de fɛn min kɛlen don ko e kan ka mɔgɔ lasago i bolokɔrɔ i ka sɛgɛsɛgɛli temps dɔrɔn kɔnɔ ni e ma se ka o wagati labato c'est que i bɛ ka fɛn wɛrɛ de kɛ min tɛ sariya ye i ye sariya dansago kɛ donc o 48 heures min kɔnɔ ni dɔ bɛ fara a kan k'a ye k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli min bɛ sen na an mago bɛ tile dɔ la ka fara a kan procureur kan ka sɛbɛnni de kɛ dala kuma tɛ dɛ ka téléphone ta commissaire ou bien commandant de brigade n ye tile kelen fara a kan o tɛ formulaire yɛrɛ bɛ n bolo yan n bɛ se k'o yir'i la mais o i bɛ an b'a sɛbɛn de k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli min bɛ laminijan kun kan an bɛ fɛ i ka tile kelen fara a kan donc n'o o sɛbɛnni in sera a ma a bɛ continuer n'a ye donc denmisɛnninw ka garde à vue bɛ o man ka tɛmɛ 20 heures kan n'o fana i bɛ fɛ ka dɔ fara o kan 10 heures ɲɔgɔn de bɛ se ka fara o kan o 10 heures in fana bɛ sɛbɛn i ko an ye dɔ in kɛ cogo min na minnu bɛ wele ko dantɛmɛ minnu bɛ buna adamadenya dankari buna adamadenya la terroriste ko ninnu olu ka garde à vue o ye 48 heures o bɛ se ka
prolongé chien saba. Tu as vu? Donc, garde à vue qu'on a à délai quand on a témé. K'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli bɛ o yɔrɔ ta diyagoya de fo procureur ka sɛbɛnni de kɛ k'a fɔ commandant ye ou bien commissaire ye k'a fɔ a i bɛ nin fara kan mais dalafɔli tɛ téléphone lafɔli tɛ o de bɛ k'a fɔ mɔgɔw ka hakɛ o de bɛ hakɛ sabati garde à vue ko la. D'accord, i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na ni y'an ka jamana yɛrɛ sigi sen ta k'a lajɛ n'o y'a sariya sunba ye article 10 alinéa 2 on va kuma fɔ ko la durée de la garde à vue est fixée à 48 heures et ne peut être prorogée que par décision motivée d'un magistrat de l'ordre judiciaire. O kɔrɔ ye n'a bɔra kiiri tigilamɔgɔ la i n'a fɔ aw ko garde à vue ordinaire a jɛnya tɛ tɛmɛ 48 heures kan n'o ye tile 2 ye mais o tile 2 in yala a bɛ daminɛ a tigi minɛlen kɔfɛ wa walima ni weekend fana tɛ jate a kɔnɔna na. Misali la mɔgɔ min minɛna juma wulada fɛ sibiri tɛ baara kari tɛ baara o tigilamɔgɔ a b'o tile 2 min kɛ o ye 48 heures ye déjà est-ce que o bɛ jate a kun? A fɔra de tile 2 e bɛ ka min fɔ k'a fɔ ko weekend o tɛ tile dɔ ye fɔra 48 heures don a ma fɔ n'a sɔrɔ a fɔra de 48 heures jour ouvrable o dalen t'a kan a fɔra 48 heures de donc tile 2 kɔni ye tile 2 de dɔrɔ o dɔrɔ mana k'i la a kan ka kɛ tile 2 de o de bɛ fɔ mais caman b'a kɔnɔ an bɛ caman don a kɔnɔ mais an t'a dɔn ni t'an bɛ an permis k'o bɛɛ fɔ. D'accord, monsieur le procureur an kɔni ye kunnafoni dɔw kɔni sɔrɔ kunnafoniya jɛlen dɔw yɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ mɔgɔw bɛ minnu bɛ mara lasagoni in kɔnɔ n'o ye garde à vue ye fo ka se tile 15 kalo 1 yɛrɛ ma o tigilamɔgɔ minnu ni o b'o gɛlɛya n'o degun kɔnɔ u t'a dɔn u b'u kunfɔ yɔrɔ min na u somɔgɔw walima u yɛrɛ u bɛ se ka mun de kɛ walasa ka kuma ni aw ye ou bien voie de recours jumɛn bɛ yen o tigilamɔgɔ ninnu bolo? Olu jiginna bɛ kɛ olu de la parce que i ka mɔgɔ mana o sɔrɔ garde à vue la jiginna bɛ kɛ olu la jiginna bɛ o procureur la o n'a a ka cabinet bɛɛ jiginna b'olu la ça veut dire que ale tɛ contrôle kɛ a tɛ a fɔ ko kana fait de violon ou fait de garde à vue a t'a fɔ ko k'o d'a ma parce que ni o kan ka di don o don déposer parquet la don o don polisiw ni fɛnw fɛ gendarmew fɛ n'o déposera mɔgɔ bɛ se ka kalo 1 ou bien tile 15 kɛ cogo di fɛn min bɛ déposer don o don Lamine bɛ tun bɛ kunun fait de violon la a bɛ bi t'a la a ka kɛ sini t'a la sinikɛnɛ t'a la o tuma garde à vue ye kaso wɛrɛ de ya garde à vue tɛ kaso ye o garde à vue kɛkun de ye ka dantɛmɛ wale mɔgɔ min ye dankari kɛ mɔgɔw bolo fɛn na walima mɔgɔninfinya yɛrɛ la donc a ka se ka lasago sɛgɛsɛgɛlikɛla bolokɔrɔ parce que a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ yen u boli ka di dɔw bɛ yen n'i ye u to u yɛrɛ ma u ni mɔgɔ minnu bɛ fɛn na mɔgɔ minnu jɛra ka kɛ u bɛ se ka dɔw bagabaga i kana nin fɔ ou bien dɔw bɛ yen i b'a dɔn yan mɔgɔw yɛlɛma ka di se bɛrɛ t'an ye i b'a sɔrɔ luwanse ko ka ca donc n'a bonni dara yɔrɔ dɔ la yan i bɛ fɛn changer yɔrɔ dɔ la mais an ye fɛn minnu sɔrɔ o la o bɛ se ka kɛ de k'a fɔ ko i kana ni i ka danayamɔgɔ dɔ fɔ ladirilamɔgɔ dɔ i ka quartier la wali i ka du kɔnɔ o ka se ka na an bɛ i kalifa o la mais olu man ka kɛ i ko sɔrɔsi ɲɛmɔgɔlamɔgɔ sariya baaralamɔgɔ ou bien mɔgɔ façon dɔ n'a ka baara b'a permis k'a fɔ n'i ko k'i bɛ ɲin nɔ minɛ ni karisa mana f'i ka tɛmɛ procédure gɛlɛman dɔw de fɛ donc mɔgɔ gardelen i bɛ se ka kalifa dɔ la pour que ka délai tɛmɛ ni ninnu fɛn ninnu latɛmɛ. D'accord. Monsieur le procureur n'a ma k'i ma baasi ye o kibaruya kelenw senfɛ an ye kunnafoni dɔw kɔni sɔrɔ ni o ye maa ye maa mun ni o gardera nin cogo in na a bɛ fɔ k'u ka wari sara dɔ y'a ta ɲɛfɔ a ɲɛna ko a fɔra ale ka wari dɔ sara min musaka yɛrɛ tun bɛ se 500 ma a tigi yɛrɛ da ye min fɔ garde à vue kɔnɔna na
yala o ye hakɛ ko de wa walima sariya bɛ mun fana fɔ o la o tigilamɔgɔw o tɛ sariya ye garde à vue tɛ sariya bon ye commissaire polisiw tɛ sariya fɔbaga ye gendarme tɛ sariya fɔbaga ye douane ta ye ni sɛgɛsɛgɛli wulila olu ka fɛn ye min ye mɔgɔ minnu b'a la mɔgɔ minnu donna dantɛmɛ wale in kɔnɔ u y'a kɛ ni fɛn minnu ye moyen minnu ye maramafɛn minnu ye mɔgɔ minnu y'u dɛmɛ k'a kɛ donc olu kan ka olu fɛnw de fara ɲɔgɔn kan k'olu présenter procureur la o délai garde à vue délai in kɔnɔ baara in kan ka kɛ o kɔnɔ nin fɛn farali ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka taa a tigi déférer procureur fɛ donc n'a déférela yen n'a o de bɛ wele ko déferment parce que u b'a fɔ abusivement n'i ma nin 500 nin sara an b'a kalama kumaw bɛ fɔ an ɲɛna ko a kɛra tan mais bɛɛ k'a dɔn min kɔni don n ye yɔrɔ minnu f'i ye tan sɛgɛsɛgɛlikɛla ninnu olu tɛ sariya fɔbaga ye sariya fɔbagaw bɛ yen donc n'a tigi déférela procureur ɲɛkɔrɔ ale de b'a dɔn sisan est ce que nin affaire nin ka nɔgɔn nin bɛ se ka traiter joona wa ou bien nin complication ninnu b'a la est ce que n kan ka juge d'instruction de saisir wa ou bien nin fɛn yɛrɛ min fɔra in kan nin tɛ kiri anw bɛ kiri minnu sigi kiri minnu kunna nin t'o kiri ye donc o bɛ se ka classer i y'a faamu. Awɔ donc sani an ka don classement fɛn na sisan garde à vue kɔnɔna na mɔgɔ min gardera fɔ ka se kalo 1 ɲɔgɔnna ma ale ka voie de recours ye jumɛn ye a kan ka mun de kɛ walasa a ka se ka bɔ o kɔnɔna in na kalo 1 an y'a a kunnafoniw sɔrɔ. n y'o de f'i ye n ko yen baara de ma kɛ o cogo la procureur ma ka baara kɛ parce que n'a sɔrɔ a y'a ka baara kɛ don o don fait de violon min bɛna yira a la kalo 1 tɛ se ka kɛ commissaire fana raison jumɛn bɛ se ka ale bila k'a fɔ mɔgɔ ka se ka mɔgɔ garder a ka yɔrɔ la fo ka kalo 1 kɛ n'o fɛn ninnu kɛra i wakilikɛyɔrɔ bɛ kɛ procureur kelen de ye o i b'i sɛmɛ o de la maintenant n'i y'i sɛmɛ procureur la ale fana bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli wuli a ka yɔrɔ la o k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ minnu nɔ kɛra ka e bila ka ɲin kɛ donc ni ɲangini fana bɛ ta o la o fana fɔ yɔrɔ bɛ yen anw bɛ a bɛɛ de kama u b'a fɔ ko nul n'est au-dessus de la loi ko y'o de ye ni dansago kɛra i ka hakɛ la o hakɛ kelen ɲin cogo in na ta i ko kalo 1 par exemple i y'o min fɔ n'o kɛra kuma wɛrɛ t'i bolo n'o procureur kelen tɛ o voilà. D'accord o fɔra o yɔrɔ kɔni diyara n ye mɔgɔw sigilen don k'a lajɛ nin waati u b'a fɛ o kuma in ka bɔ aw baarakɛlaw da sariya labatobagaw b'a kɛrɛnkɛrɛnna procureur o cogo kelen kɔnɔna na sisan ni an da mara garde à vue ko la hakɛ ko de bɛ a la mɔgɔ min marala bolokɔrɔ hakɛ jumɛn b'a bolo i n'a fɔ jamana sariya suma m'a fɔ cogo min na article 9 suivant ko mɔgɔ min gardera mɔgɔ min minɛna k'a lasago polisi la walima gendarmerie la walima douane na garde à vue la ko avocat a ka avocat bɛ a sago la avocat min ka d'a ye o kana a ka affaire défend ko o b'a sago la ani médecin min fana ka d'a ye n'o ye kɛnɛya tigilamɔgɔ ye walasa ka se ka na ale a lajɛ ko o bɛ ale yɛrɛ fana sago la mais o kɔfɛ est ce que hakɛ wɛrɛw bɛ a tigilamɔgɔ ye garde à vue yɛrɛ kɔnɔna na wa monsieur le procureur. hakɛ fɔlɔ min b'a ye o ye de ka a k'a dɔn k'a fɔ nɔminɛli b'i kun kan o kɔrɔ tɛ ko i nɔ don sɛgɛsɛgɛli b'i kun kan o kɔrɔ tɛ k'i nɔ don o ye hakɛ fɔlɔ ye n'a bɛ fɔ ko présomption d'innocence tant que mɔgɔ bɛ sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ ni tribunal dɔ de m'a fɔ ko i ɲangina nin kɛwale in na nin kama nin peine hakɛ in kama i ye fɛn de ye fɔlɔ tu es présumé innocent i kɛlen don i ko i kuma ko kɛ fɔlɔ o ye hakɛ fɔlɔ ye hakɛ min bɛ yen ni y'o o fɔ avocat kana lajɛ médecin kana lajɛ dumuni fana b'o cogo la o dumuni façon bɛɛ man ka d'a ma o k'a fɔ ko mɔgɔ lasagonen don donc dumunitɔ de kan ka d'a ma o tɛ o dumuni jɛlen ko don en même temps mɔgɔ lasagolen tɛ ni a mɔgɔ bɛ a ka mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka n'a lajɛ olu kan ka se ka n'a lajɛ mɔgɔ lasagolen tɛ minnu bɛ u janto o la u man ka se ka ko ta ka s'u ma min bɛ dankari u ka
bunadamadenya hakɛ fana na parce que i b'a yɔrɔ dɔw la m'excusez ça a bɛ kɛ an ka élément agent dɔw bɛ se k'a fɔ k'u bɛ dɔw tɛmɛtɔ 10 ou bien u bɛ da hali dɛmɛ minnu kan u kan ka se ka kɛ cellule kɔnɔ ka se ka da ka hali fɛrɛ o kan donc hakɛ ka ca quoi n'i ye cellule ninnu cogoyaw lajɛ bon a bɛ kɛ en tout cas kɔni i k'a dɔn ko u dalen bɛ kɛ o yɔrɔ ninnu na cogo min na mɔgɔ bɛ se ka i ka mouvement kɛ k'a sɔrɔ i yɛrɛ ma degun dɔ i ni na cogo min na u kan ka traiter o cogo la. Très bien, monsieur le procureur halisa an fana y'o kibaruya kelen sɔrɔ nin jɛmukan in kan k'a fɔ dɔ bɛ yen a bɛ garde à vue la a ka ca ni dɔgɔkun kelen a gardelen mɛ polisiw ka nouveau la ko mais agini b'a la fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen u to k'u tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan bolo fara ɲɔgɔn kan walasa ka fura dɔw san calmant dɔw san k'o d'a ma o tigilamɔgɔ ninnu hakɛ jumɛn fana b'u ye o cogo in na. O bɛɛ ye hakɛ kelen de o ne ba comme i bɛ k'a fɔ tan ko a gardelen a ka ca ni semaine kelen n'i y'o fɔ o bɛ dig'anw na kosɛbɛ parce que procureur n'a ka danganw sigikun ye de ni polisiw mana olu renseigner k'a fɔ ɲini b'an ka garde à vue la aw yɛrɛ ka wuli don o don ka taa aw sen jɔ yen et n'aw taara aw sen jɔ o ko la aw obligelen tɛ k'aw sara hali commissaire n'a ka mɔgɔ si la a b'aw tilen violon na ka taa mɔgɔ minnu bɛ yen ka t'u ɲininka anw yɛrɛ b'a kɛ don o don n t'i ɲininka registre de b'an bolo an bɛ registre ta ka taa e nana yan i ye tile joli kɛ yan i nana mun de kunkɔrɔ donc u b'a fɔ an ye n'u y'a fɔ an ye an b'a sɛbɛn an se an ka bureau la ko immédiatement ni mɔgɔ ninnu ka conduit an ɲɛma u ka procédure bɛ état o état la a y'a di ka na aw kan ka PV ni fɛnw de k'a la mais mɔgɔ si bilalen tɛ ka règlement kɛ au niveau in na donc n'an sera immédiatement mɔgɔ bɛ nin fɛn kɔnɔ en même temps an bɛ u ka registre de garde à vue lajɛ parce que i tɛ bila nin yɔrɔ in na tant que registre dɔ de bɛ yen registre de garde à vue i tɔgɔ de bɛ k'o kɔnɔ i na don i don heure donc min bɛ i kun kan i ka dossier bɛ niveau jumɛn na i lamɛnna ka se niveau jumɛn na u b'a sɛbɛn affaire na PV en cours donc n'a yira k'a fɔ u ka délai tɛmɛna o fɛn o fɛn ka délai tɛmɛna an b'a fɔ u kana ni u ka fɛn ye mais délai bɛ tɛmɛ ka da hakɛ fana caman kan parce que fɛn dɔw fana ka fɔ a si la quoi par exemple enquête bɛ confier e la sisan l'enquête confiée la e la au même moment a bɛ fɔ dans le service ko urgence dɔ bɛ yen peut-être e kan ka jalonnement dɔ dafa président tɛmɛ yɔrɔ dɔ la i kan ka kɛ conférence dɔ la ou commissariat kan ka représenter o la a bɛ na ni a bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko mɔgɔ bɛrɛ yen service la mɔgɔ ko de bɛ olu la mɔgɔ ko b'a kɛ nin délai ninnu bɛ tɛmɛ y'a ye fɛn caman caman b'a kɔnɔ quoi mais kalo kelen ninnu ta ye olu kɔni o ye dɔ wɛrɛ ye o dantɛmɛ kɔni procureur nɔ b'o la commissaire nɔ b'o la olu bɛɛ kan ka ɲininka o la. D'accord. Voilà. Merci bien monsieur le procureur. O tɛmɛnen kɔ halisa an b'a fɛ k'a dɔn a bɛ to ka min wele aw ka kan na n'a b'a fɔ ma ko le principe d'opportunité de poursuite o principe d'opportunité de poursuite ni o ye nominali cogo dɔ ye walima bilali cogo dɔ ye an b'a fɛ i ka ɲɛfɔ an ɲɛna ni o kɛra jumɛn bɛ bɔ a kɔ la principe d'opportunité de poursuite ale kɔfɛ hakilina jumɛn bɛ n'a la. O tɛ dɔwɛrɛ ye k'a fɔ ko ni wale jugu kɛbaga ninnu ni gendarme ou bien policiers taru présenter procureur là ou bien douane taru présenter procureur là ou déférer la parquet là c'est le terme ou déférer la parquet là maintenant procureur de be a lajɛ jɔn de kan ka nɔ minɛ ninnu na parce que a bɛ se ka kɛ jamako ye a bɛ se ka kɛ mɔgɔ kelen ye mais est ce que min bɛ nin kun kan est ce que a bɛ nɔminɛli kun bɔ o de principe d'opportunité de poursuite ye min bɛ nin kun kan ninnu jɛra ka nin kɛ mais Isaba ani Lamine est ce que olu ka participation a yira k'a fɔ u bɛ grain kelen de la mais ko minnu taara kɛ u sen t'a la donc olu nɔ tɛ se ka minɛ au même degré
ani ninnu on fait la part des choses en un moment ko ni tɛmɛ dir'i ma k'i ka tɛntɛnli kɛ yɔrɔ mugu bɛɛ tɛ se ka kɛ fɛn basi ye walima mɔni ye dɔ de bɛ bɔ a la c'est le terme consacré tɛntɛnni de don opportunité poursuite de y'o ye ni fɛnw nana élément nana bila i ɲɛkɔrɔ a n'a hauteur jɔn ni jɔn de nɔ kan ka minɛ ou bien c'est le procureur qui doit dire nin kɛwale in nin de bɛ bɛn nin dansago wale in ma opportunité poursuite min b'o de kɔnɔ donc n'an b'o kɛ i b'a sɔrɔ affaire dɔw bɛ yen olu t'o kun bɔ yɛrɛ parce que olu b'a fɔ an b'a fɔ ko affaire civile o tɛ affaire pénale ye minnu bɛ se ɲangi dankari ko ninnu ni fɛn ma o tɛ donc l'affaire civile do k'a yira nin kɔni a ye nin bɛɛ kɛ a ye garde à vue fɛnw kɛ enquête kɛra effectivement mais an y'a ye k'a fɔ fɛn minnu reprochelen don a la affaire civile de don an tɛ se ka dɔwɛrɛ k'o la k'a fɔ plaignant ye k'a fɔ ko nin kɔni i ka nin tɛ se ka sira sɔrɔ e kan ka juge civil de saisi ou bien le président de tel tribunal i kan k'o de saisi nin kama mais n'o ma bɛn i ma fana plainte avec constitution de partie civile e bɛ juge d'instruction dɔ saisi n'i dalen don a la k'a fɔ hali bi anw ma an ka poursuite nin se a dan na o ye premier fin aspect le second anw bɛ se directement ka kiiri boloda n'a fɛn man gɛlɛn an bɛ kiiri boloda o ye i citera devant le tribunal correctionnel ou bien an b'i bila juge d'instruction dɔ ka bolo kan parce que a ko compliquelen don mɔgɔ ka ca la a kɛra sufɛ a kɛra ni maramafɛnw ye donc ni a kɛra so dɔ kɔnɔ sufɛ mɔgɔ bɛ yɔrɔ minnu na n'olu ko ninnu kɛra donc an obligé don k'o bila juge d'instruction ka bolo kan. D'accord, a diyara n ye monsieur le procureur waati kɔni ye an ta an tɛgɛ ma kosɛbɛ mais halisa an b'a fɛ ka dɔn garde à vue yɛrɛ ale suite ye jumɛn ye la suite de la garde à vue. Bon fo k'a dɔn fɛnɛ ko diyagoya tɛ i ka mɔgɔ bila garde à vue la la suite logique de la garde à vue ne peut être que le déferment ka dantɛmɛwale kɛbaga a n'a y'a kɛ ni fɛn minnu ye moyen minnu ye k'olu di parquet ma surtout wɛrɛ man ka yala o kɔ. D'accord. Sinon n'i ko suite o y'o de ye mais a kun k'a tigi lasago enquêteur ka bolo kan pour que a kana se ka boli a kana se ka u kana se ka ɲɔgɔn ye ka stratégie de défense wɛrɛ adopter min ni ko kɛlen yɛrɛ tɛ kelen ye. D'accord mais sisan walasa ka ni jɛmukan k'a datugu cikan jumɛn min bolo welelekan jumɛn min bolo k'a ɲɛsin au procureur disons au commissaire de police kelen ninnu walima o commandant de brigade kelen ninnu ma garde à vue kɔnɔ i n'a fɔ an da sera min ma an ye seereya minnu sɔrɔ k'a fɔ ko dɔw b'a fɔ na ni 20,000 ye na ni 100,000 walasa nin ko ka kɛ tan o n'a ɲɔgɔnna ninnu i komi sariya b'a fɔ ko u bɛ aw duguma aw ka cidenw de don welelekan jumɛn min bolo k'a ɲɛsin o mɔgɔ ninnu ma o responsable ninnu ma nin kuma in na. welewelekan min bɛ ne bolo o ye de k'a fɔ enquête de man ka daminɛ ni garde à vue ye parce que n'i ye enquête daminɛ ni garde à vue ye forcément i bɛ don sariya sɔsɔ kɔnɔ forcément i bɛ don o kɔnɔ parce que n ye situation dɔw fɔ n'olu y'i sɔrɔ a kɔnɔ dɔrɔn i bɛ don sariya sɔsɔ kɔnɔ donc a filanan ye min ye sɛgɛsɛgɛlikɛso ninnu o tɛ kiiriso ye o an kana sɛgɛsɛgɛlikɛso kɛ kiiriso ye olu tɛ kelen ye et mieux mɔgɔ fana bɛ ka o fɛn ninnu exiger k'a fɔ mɔgɔw ma des gens qui sont en garde à vue u bɛ minnu bila en garde à vue ka fɛn minɛ u la u bɛ sariya sɔsɔ de kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma extorsion de fonds o de y'o ye ou la corruption o fɛn ninnu fana bɛɛ bɛ poursuivre de n'an bɔra fɛn o fɛn kalama an m'an seko k'a la chaque fois qu'an bɔra kalama an y'an seko k'a la mais o yɔrɔ ninnu tɛ sariyaso ye sarali bɛ kɛ sariyaso de la sarali bɛ décider sariyaso de la. n'a bɛ fɔ ma ko amende. Bon pas amende i bɛ ka min fɔ tan o ni amende tɛ kelen o ye de ka garde à vue wulili feere min gardel'o ma o ni amende tɛ kelen amende infraction bɛ yen o amende dɔw yɛrɛ tɛ sarali circulation na wa reçu tɛ k'a la ka d'i ma mais n'i ko mɔgɔ ma pour que n k'i labɔ garde à vue kɔnɔ
nani ɲɛ i bɛ ka garde à vue feere don garde à vue wulili de feere o dun tɛ sariya ye o dun ni mɔgɔ mɔgɔ yer'o la o kɔni i ka baara de banna. a diyara n ye monsieur le procureur n'o kuma bɔra da o diyara n ye kosɛbɛ mais an b'a kalama ko baarakɛɲɔgɔnya bɛ aw ni juge d'instruction ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ kuma kɔnɔ i y'a fɔ cogo min na ɔ baarakɛɲɔgɔnya bɛ tɛmɛ aw ni juge d'instruction kan cogo jumɛn na. n y'o de f'i ye n ko ni ko nana an ɲɛ ma min ye ko gɛlɛn ninnu ye dantɛmɛ wale gɛlɛn ninnu mana na a mɔgɔ ka ca walima a kɛra ni maramafɛn walima a kɛra sokɔnɔ mɔgɔw bɛ yɔrɔ minnu na donc ni o kɛra anw wajibiyalen don ka juge d'instruction de saisir an b'a fɔ information ka dayɛlɛ nin na sɛgɛsɛgɛli ka bonya ɲina juge d'instruction dɔ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin na an b'a fɔ ko info donc a dossier bɛ bila info la n'a bilala info la maintenant o bɛ di président ma o de bɛ juge désigner sisan min kan ka o sɛgɛsɛgɛli kumaba in kɛ. Très bien, voilà, on a bi jamuka ale kɔni sera kuncɛyɔrɔ la i n'a fɔ a fɔra cogo min na monsieur le procureur Mamadou Sidibé substitut du procureur près le tribunal de grande instance de la commune 4 district de Bamako ale tun bɛ an bolo kɔrɔ walasa ka se ka nin jamukan ka hakilina walawala nin cogo in na a da sera ma cogo min na juge d'instruction fana bɛ sayi cogo min na ani juge d'instruction an fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan walasa ka kuma min kan juge d'instruction jɔyɔrɔ ani a ka kɛta affaire correctionnelle la ni o ye kasɔrɔdon sira ye juge d'instruction an n'ale bɛnalen.